أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وبارك وعلى آله طب القلوب ودوائها وعافية العبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا آمين. أمي على التنو كبركة داي كان نيمان كسينيني الله سبحانه وتعالى بلا كوتي على كلا كان نيمان كزيباغا no temena ka boyo no anga foli be katara aw be ma dante foli mina kata siti mo folo fo amo laba amba be fo ambe siti karamo be fo wajulu kela be qasra fola be question bla bawo question jabi bawo fiqhu karamo hadisa karamo tawhidu karamo qur'ana karamo amba be fo dante foli mina ambe biro mo fana fo dante foli mina aywa Entre na hera la ala kan shi hera la ala kira bona o shirifuni quraish ambo be fo dante foli mina no temena ambe duwa ni aw be bolo ka duwa ke awye ande mo fana fo anga walanda nunu mbi boli kata sito siti sanfe anga foli be kata aw be ma no temena ambe duwa ni aw bolo ka duwa ke ala ka ya fambe ma kan ka junubu be la jele nyafa a chama na fitini ambora min kalama amabo min kalama alaka ya be ya fani anyantuku kaminke amantuku kaminke alaka liman yadi ama kanga liman yaw sabati ya rabbi ka herake ambe munyini ala bolo jin ani lahara herala ala ko nogoyani ambe srafi mun farani jin ani lahara tora ko la alaka do anne uche ya rabbi mo minum be anga sitin sanfe ani walanda numbe bolo kata sito siti sanfe ni haminan ko debila ko iye muso de ma ce soro ya rabbi alaka ce no ya iye walma iye ce de ma muso soro alaka muso no ya iye walma iye mo de ma den soro alaka den no ya walma imangene de alaki kene ya ika papier ko de bloquer le no ya rabbi alaka fonni ka ko la ka ko no ya visa ko de be minuna alaka no ya rabbi ya rabbi ya rabbi alaka be hamin no ya minun tay doni ni fanaye ambe ala deli alaka doni nyumande anu bela jelema alaka ambe sago ke ani an sago jin ani lara alaka di ambela jelema ya rabbi ya rabbi ya rabbi no temena ka boyo no amina do anga walanda kono walanda min fannu ta'amuli ma'a zawj mun be kuma furu ko fulani nyogonche bi ambe ka kuma munka oye ko ihitami bi duyufi zawjiki ko muso ika kipeche ka dunauna ya famia parce que cɛ bonyali o ye cɛ ka dunan bonyali ye i mana cɛ ka dunan bonya o ye cɛ ka dunan bonyali ye i mana cɛ bonya o ye cɛ ka dunan bonyali mana cɛ ka dunan fana bonya o ye cɛ bonyali ye o kuma muso kan ka i hakili to nin na dunan dɔrɔn tɛ dɛ fɛn fɛn bɛ cɛ ka mara kɔnɔ du kɔnɔna na i kan k'i hakili to a bɛɛ la parce que dunan minnu bɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛ la ka na jigin i cɛ kan a ka kalandenw a ka baarakɛdenw iki hakil to nimbela aw sigile me duguba de konnana ce balma de minu meta du kono ce ka mo minu mena du kono minu be luanzila ka du kono ani minu be tuse kelenna ikanka I hakil to nimbela jelenna ikanku bela jelen bonya ikanga kipe o fanana ibe ce bolo ni ala yake ni duna minna du kono wuli ka boli ika jinni ka dama ka ko ika kafo dlanka dama ika dumu dlanka dama mum mako bala iko lase ama ya famia o e furu muso nyuman tamashen doye ikana ke muso e muso me nabe du kono abe che toro aka dunauna abe che ka dunaun toro abe che ka kalande un toro abe che ka barakela u toro duna minu be jigi du kono abu toro se balma minu aw sigile me du ko bade kono abe bamako de walma abe yoro were ce balma minu mina du konnana ko lubbe toro iti hera ku yebi nyoku muku koro ibe ala delu kata ka bi ce ka du kono mote muso nyman tamashe de barakati do dewna abadan ube toko ya famia okmana muso kan ga janto ni nyore na kosobe muso kan ki janto ni nyore na kosobe ce ka duna minu mina e ki jantula parce que duna mbonya ko e fem badi ni Allah subhanahu wa ta'ala yi akala kiram mantoni
depuis Ibrahim ka wakati dunan bonya be Ibrahim ya kan ni nafa bain aka hera bain aya be so ni dunan bonya de okman ala kira fana ya manton shuka kaka ako inna dhaifa yati bi rizqihi ako duna nabi de du kono ana gerjege de bina de yati bi rizqihi ako duna ni duna mena du kono ana gerjege de bina de kana inye kumu duna onkoro ya famia cheka balma muso 2 minutes be afani jini 2 minutes be akoroke 2 minutes be ni eka du konna kera duna onde be jigiye kana inye kumu olu korode ikanga ubonya ikanga udeme ya famia parce que ifana de mi se kata duniya yero werela ya famia yere se kata duniya la yero werela iche nyere fana se kata duniya la yero werela okmana kani nyoko mu koro ni asebiye kaminga fini ko oko se ka safre di mima se ka jidi mima se ka wardi mima se ka hera ke uye akuye ate foi kila be do fara ikuna de ikana olu labla de kanu labla iba suranga dunu ndo kono shurutu bamako na nyokono walma yero wero e kon bi jigi du kono barado de chere ba nye kumi koro amuso ba nye kumi koro addo ba nye kumi koro do fana utitende wallahi olubi ki inaf ubi iki inaf uyere wa ayere do fana do na fam yere do de ko man kanka hakil to ni nyoro na kosobe anga soken nun konnala ako duna mina du konnana adu gwansantina de ana gerjege de bina wani duna jigni kaso ala be gerjege abe do fara ikuna wa yadhhabu bi dhunubi ahli baiti wa otemenen ko fe ni duna be taqaddumina ka boddu kono ani duudi nga junubu de be taqadduti dutiki kelente de fen mi nyeko mu koro fen ima aywa wujje fenna ye duna mbonya o tato uni duudi nga junubu bebeta ngani ala yake duna jigina du kono e nyeko mukum etu layli nyenyumanye e sentala de isente gerjege ina wajunubu yafa mimbe fo eji esentala abadan okmana fanka ke dunan bonyala de akera cheka dunayo akera dugu ka dunayo akera joro yoro dunay anga bonya ninde kunyanga jamane ndambe foloy anga jamane ko ndone ndoni jatigiya de folo la kon okmana anga ancesiri anga ketento ibe jamana koka ibalma de min tara kada jigi ika ya famia ikono jeyai wallahi adobala ijigi dalimbe kan nafulu baminka ala kan kisi abibse kata banin duna ne bina ita anyogona be kede walma iba soro e bolabna dese dondola iye mun jigi ale de bitlaka ita tuni ale bitlaka heraki ale bitlaka ika barala wuli walma abse ka atila mobna war chaman soro duna min jigi naika atinyina iko abe heraki parce que nafulu e sunguru bade abe do kaso dondola abe do bere kaso dondola nati kaso domina aywa ni aya soro ye mo min jigina fo dunanya jatigiya ye nyumanya kaya atinyina ko de atinyina ko abada afana be nyumanya dokiye okmana fanga ni nyoro non famia ako faj'ali dhaifi zawjik dhaifuka okmana ki cheka duna kiko kika duna nyede wa ika duna ndo fana fa akrimi zawjik bi ikrami dhaifihi ako iki che bonya na akaduna mbonyaliye kana bla ikono ko cheka duna ko ni ya doya ko che bonya de o che doya li de ibolo che bonyali o ya ka duna fana bonyali de fika ketende ya rabbi allah subhanahu wa ta'ala ka dina infam ya chon nyumandi ankelen kelen bela jelema qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ibadu ni fen fora patron bayin to de be fo ale munde foni ko ina ala kira alayhi salatu wassalam ale munde foni ko ina ako man kana yu'min billahi wal yawmil akhir falyukrim dhayfahu ako momi walma falyukrim dhayfihi ako momi ni ibe idalindo ala la ko kelende do ko ma foyte fo ala idalindo ala ka ko bela wal yawmil akhir idalindo lahara donna ko abina ko ibisara basoro ne ka barakele unye falyukrim dhayfihi kiki ka dunan bonya ya famia ikaduna iko bonya okmana dunan bonya o limani ya doede ni alay dunan bonya o limani ya doede ni lahara de okmana dunan bonya e fembade ma kanga ijanto femuna
ya faamuya ka ta cɛ ka baarakɛlaw la ani minnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'u bɛ si du kɔnɔ a ka misi gɛnnaw a ka bagan gɛnnaw a bɛ baara kɛ den minnu ta du kɔnɔ sara la kalanden minnu bɛ jigin i cɛ ka jatigila la ani cɛ yɛrɛ ka kalandenw nin bɛ cɛ ka dunan de muso kan ka i janto nin bɛɛ la a mana fɔ k'i janto a la a kɔrɔ tɛ k'u kɔlɔsi o walima ka yaala u nɔfɛ o walima e ka besoin u ka ko bɛɛ la o tɛ o i bɛ se ka hɛrɛ min kɛ u ye o k'u ye n'i ye mun ye n'a bɛ sira jugu k'a wele kɛrɛfɛ k'a bilasira ayiwa i se ye mun ye k'a k'u ye o k'u ye u kɛ i n'a fɔ i denw u kɛ i n'a fɔ i yɛrɛ kɔnɔna den ninnu i ka hɛrɛ kɛ u ye i k'i kɔnɔ jɛya u ye maa si t'i kɔnɔ jɛya waliden ye du kɔnɔna na k'i yɛrɛ fana den bɛ sɛgɛn ayi o ala tɛ dɛ ala ka ɲi o ma i y'a faamuya o kumana i kɔnɔ jɛya u ye ayiwa i se ye fɛn mun ye a d'u ma ka na dumuni di i denw ma dogodogoni dogo la ka walidenw to yen nɔ kana basijalan nɔɔni kɛrɛfɛ k'a di denw ma ka waliden ninnu to yen nɔ kana ayiwa kafe dilan ka nɔnɔ k'i denw ta la ka tɔw ta kɛ nɔnɔ tan ye o kumana i bɛ naji min tobi kana tɔw ta kɛ dɔ wɛrɛ k'i denw ta kɛ dɔ wɛrɛ dumuni duman i bɛ fɛn fɛn di denw ma a ɲɔgɔnna di cɛ ka dunanw ma i y'a faamuya dunan minnu bɛna jigin i cɛ ka du kɔnɔna la i n'a fɔ baarakɛlanw walima fɛn wɛrɛ i kɔnɔ jɛya bɛɛ o de ye ɲumanya dan ye wallahi o de i bɛ min dɔn i tɛ min dɔn i kɔnɔ jɛya u bɛɛ lajɛlen ye i k'u bɛɛ lajɛlen bonya o de hɛrɛlen bɛ a ko o tɛmɛnen kɔfɛ وجاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم cɛdɔ nana ka tara ala kira ma neman kisi bɛ ala kira kan duna a nana jigin ala kira kan i n'a fɔ dunanya ni jatigiya faqala inni mashhudun fa arsil ila ba'd nisaihi a cɛ nana a ko ala kira ma ne ye kɔlibagatɔ de dɛsɛ bɛ n kan gɛlɛya bɛ n kan n nana i n'a fɔ dunanya ala kira ye ci ka tara muso dɔw ma k'u ɲininka i n'a fɔ n'a sɔrɔ dumuni b'u bolo faqalat a ye muso ɲininka muso ko wallazi ba'athaka bil haqqi ala kira n kalila masa min ye muhammadu cini tiɲɛ ye ma indi illa ma'un foyi tɛ ne bolo fo ji foyi tɛ ne bolo n ka so kɔnɔna in na yan nɔ fo ji n'a sɔrɔ aw hakili b'a la kunu ne y'a fɔ n ko ala kira a kun bɛ kuma dɔ ala kira kun bɛ kalo kɛ 2-3 kɛ tasuma tɛ mɛnɛ a ka so gɛlɛya bolo ala kira yɛrɛ kun tɛ dumuni sɔrɔ k'a d'a ka dunanw ma tuma dɔ mais o bɛɛ la ca a bɛ wuli ka jɔ k'i cɛsiri dunanw ye a ci muso ma ko hali n'a sɔrɔ dumuni bɛ yen nɔ muso ko foyi t'ale bolo fo ji summa arsala ila ukhra o kɔfɛ a ye ci ka taara muso wɛrɛ ma k'a ɲininka n'a sɔrɔ dumuni dɔ b'a bolo a b'a d'a ka dunankɛ ma faqalat misla dhalika hatta qulna kulla misla dhalika o kumana o fana ko ala kira foyi tɛ ne bolo fo ji a y'a muso 9 in a y'a bɛɛ ɲininka nin cogoya in na y'a faamuya a bɛɛ lajɛlen ko foyi tɛ n bolo fo ji allahu akbar in filɛ kira ka du de foyi tɛ fo ji muso 9 a y'a bɛɛ ɲininka foyi tɛ fo ji o kira o de taara ka kɛ diɲɛ bɛɛ karamɔgɔ ye o kumana n y'a fɔ ka tɛmɛ fantanya tɛ lebu ye ka ban ka sabali fantanya ko de ye lebu ye fantanw na fantanw kun ye ala kira de ye i y'a faamuya o kumana ala kira ka dunan a y'a muso bɛɛ ɲininka nin cogo in na dumuni ma sɔrɔ min ka di dunankɛ ma a bɛɛ lajɛlen b'i kali ni ala kira ka kiraya ye a bɛɛ b'i kali ni ala ye ala min ye ala kira ci k'a fɔ ko dumuni t'olu bolo foyi tɛ fo ji i y'a faamuya ala kira kamana gan na dunan bɛ n bolo ma dumuni sɔrɔ ka di a ma ma jatigila sɔrɔ ka di a ma o kamana gan bɛ a la parce que n'i ma dumuni sɔrɔ ka di dunan mako bɛ fɛn min na du kɔnɔna na e ma se k'o di a ma i y'a faamuya e ma se a kɔrɔ o kumana hali ni dunan jiginna i ka so n'i yɛrɛ y'a dɔn ala ye se dɔ k'i ye so dɔ jɔ du kɔnɔ i k'a kɛ dunan jigiso ye an ka fɔlɔfɔlɔ du kun bɛ tan de i y'a faamuya dunan so tun bɛ yen nɔ i ka sangew caman san k'a bila matila fitinin caman san k'u bila i y'a faamuya i ka taa i baradaw san k'u bila i ka cafetière san k'u bila o dunanso in kɔnɔ k'a bila yen nɔ n'u yɛrɛ nana a dɔw bɛ se ka kipe u yɛrɛ la o e dan ye dɔrɔn ka te ni sukoro d'u ma walima ka fɛn dɔ d'u ma u mago bɛ fɛn min na i b'a d'u ma u yɛrɛ b'u ka kafe wuli u yɛrɛ b'u ka te wuli u tɛ se i muso ma yɛrɛ o bɛɛ bɛ se ka kɛ o bɛɛ dunan bonya dɔ de ye i y'a faamuya ni ɲɛgɛn b'i bolo ni robinet b'a kɔnɔ ji bɛ siɲɛ kelen a banna a tɛ se ko muso ka ji donni ka d'u ma o da sɔrɔ o tɛ yen nɔ a fɔ muso ye a ye dunan ka koliji bɔ n'a sɔrɔ nɛnɛ wagati don a ka jikalan d'u ma n'a sɔrɔ nɛnɛ wagati don a ka birifini d'u ma n'a sɔrɔ funteni fana wagati don ayiwa u ni cogoya min ka kan a y'o kɛ u ye i y'a faamuya u ni cogoya min ka kan a y'o k'u ye o kumana toujours
ode heralendo wa ode ka fusa du ko na yere fanama o be barka do du kono abe dude on gere jege abe aywa junubu la taka ka bo dude on fanama ni dutigi ye fen chaman ke dunonye o mana rasul kira abi yala la aka du konna la ama sika foisoro ninga di aka dunayma ama foisoro abade aka dunayma nin kira nyuma mbay ayre kamana gwanna sa ayre kamana gwanna ta don abake chogomina parce que duna fe masoro ka di ama kamini dumunina ama soro ale bolo aya muso be nyininka ama soro olu shibolo ama soro muso sibolo o mana kira de tora tensa abo mununa abo kamana gwan kono ama soro ale bolo ama soro muso bolo abe kamana gwana mena dunin soro chogodi sa ka di nin dunay manin su felaina hari shiro atene bolo yambi parce que dumuni de ka gele shiro ni aya soro ko dumuni ba bolo akum se ka dumuni dum abe shiro ko be noya me dumuni ta bolo yerde ka gelna be ya famia ala kreator o kamana gwande la sa abe yala abe taka segina ya famia o kumana ala kreatora o chogo yala amam aywa mo sura baka duna injiki faqal man yadhifu hadha al-layl rahimahullah ala kira ko jonde bena nin duna injiki sa ala ko tigila mo hina jonde bena nin duna injiki allah subhanahu wa ta'ala ka hine bako tigi ya kan nema ka tigila mo ka فقال الرجل من الأنصار كده ولا كجو كمن الأنصار كولا مدينة كولا فقال أنا يا رسول الله أكو نفسك كي على كيرا نبسي يا فمي نفسك كدنا نجي فانطلق به إلى رحله أترني دنيا أكسو فقال لامرأته أقام مسومة هل عندك شيء فندو بيبولو ينو كورو يدمني بينوا فولو gele ya kumbe nko aya musanyi ngani nchukona yali dumuni dobe yonnewa qalat illa qutu sibyanina foito ene fanga demsenu nga dumuni ya famya foito ene fanga demsenu nga dumuni okoro anyire kon ni ntala suina demsenu ntade be yenno ya famya okmana sahaba in sorlaki kanto amsoma fa allilihim bi shay'in demsenu negeni fendo esa demsenu negeni fendo e geliya min tumbe jiyena folo nema nana an bana nyogona sino folo geliya min tumbe yenno an moke wula ala kira ka wakati yere to an moke wula ana moke faula geliya min tumbe yenno okunga chande okunga chankosebe amba me an moke wula ba ko siya forola okumbe demsenu nege ku daku sno ka jisi tasma deka sona abi mo fo demsenu besno alan geliya bolo ya famia o wati manase shimo ni wati nunu manase mangoro shiu ulde ku yarama de umbaloy ala ni geliya bala sangoni ayo alhamdulillah ala kan nema chara anyele tada mbake choko na fambe nyumu nyokon koro bon muso e kanto ko foite fo demsenu ta che ko be demsenu lasno anga dumini ndi dinankema aywa ako fa iza dakhala dayfuna fa atifi sirash ako musoma ni ala ya ke nando na ni dumuni sigira wakati mina doro ibi denga yelen fa lampa mimbu bolo sokono na bi denga fa ya famia okmana waraihi ana naakulu okmana cheba dunange ba bisiya ko anni alebi ka dumuni ke nyogon fede ya famia okmana ujera wakati mina kasigi kumina dumuni damine dras nangi denga yelen fa ay yelen fa akoni mo gerla wakati mina nubina dumuni ke abi telunga geras nanga yelen fa kuto aywa dumuni minan kunna qala faq'udu wa'kulu ad-dayfa ako usigira dunange kelne dumuni bedu dumuni berete minan kono me dunange nyana ko aleni ubeka jeka dumuni kede ja dunange kelne dumuni bedu Allahu akbar ane demba nyumay sa ne muso nyumay ne che nyumay dunange kelene fleka dumuni bedu min chogo yaina parce que dibila ubeka dumuni ke nunu ko be ko boloke ka minanda minete ndoro dunange nyena ko nunu ka dunde dibila ja ale kelne be ka dumuni bedu fo katafa falamma asibaha wada ila rasulillahi sallallahu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam tuma mina dugu jera usulila kado ala kiraka
فقال قد عجب الله من صنيعكما بضيفكما الليلة ala kira kuma ako cheni musoma ala kaba ko yara aka ni suro bara mi ayaka aka duranke la ay ala lajiya kosobe ala lajiya ay ni bara mi aka dunanke olu yere kamana gwana koma insira ala kira ma chiko mina ko insira ala kira ma chiko mina neni muso kelle ni plan la Muhammad ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha ala kirate sallallahu alaihi wasallam ma ye kwabe kuma kun fesa na fenfen fo wahidi do ala de afwai ya famia ja oluye ninke dunangela sufe dugube je sufera bela ala ayaji ala kiraka ala ko wayusiruna kubi sugaya ube sugandi like ka mo sugandi ala anfusi uyere kunka ube mo sugandi uyere kunka fendo be no ibasro olu yere ka keren fende do mo be mo bere korota uyere sanfe walau kana bihi mukhassasatun hal ni fenye uyere ka keren fenye fendo be uyere ka keren fendo me ube ma wure sugandi uyere ka ola ko mana aya injigina ni sahaba in ceni ni muso ndela ala riwaya foli do la koni o mana nunu ka dunan bonya sera dandela fanga ketande hal na maseka keta anga nunu ladege dunan bonya kan kosobe an bela jelinde kodo koy anga hakil to la ceni muso ya rabbi ala kanke dunan bonya bagay اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين